Bamoussa so. Ba so. Si. Mina ta sugula. Ah. Ebina ta sugula take o sira stranga na lima wa. Na songodu. Ah, so. Nugo ere kan na songo juli pan. O sira yini Allah. Keme nanke. Asira yini galla de. Sabula musu kan na songo dote pe fraka nye dungo do ina fo petroli. Oh. Oh, keme fla fled. Ato keme fled. Era de dama fone wa kuna fe no be ko tesoro musu kun. Oyi chiege. Na fe mbete soro muso kun. Chou fana be do fere na fa so wona nyogona chama. Oh, min be soro muso bulo. E kato san, min be soro chou bulo ne rebeto o san. Bamoussa. Ama foi ko wali muso kata sani ke jebulo sugu kono ko a haram yale no. Bamoussa tan to te kele ay tugun. Ne tara. Awaja. Ne. Imate gele ko imani. Itise ka tata. Muna yera tugun. Ne ko. E ba ta sugu dile wa, ou bien e ba ta demuni ke ro dila. O sira yini ngalla wa. Me ga ta sugu de la. Asira yini ngalla de. E ke mat gele ko imani na je. E parler plateau ne ke beta sugu le eteni ngona kala ka ta demuni ke ro. Muso parli ke la ba ka ta sugu la. Ni do tablo sira kuna. Do bablo sugu kuno. Bamoussa. Hal ni langole nyala. Al ni fini ngolo no nyala. O te che o bale ga nyaboni fi. Muso ga yere mine wa yere di bulu. Pai niya me be don kata I donade ntike fle nga war dan tige ne rebe tangan nasa War fle oh nasa maso be mako ne rebe tan nasa sangana eta kala mo ko jara ne yidi ne ne era lan fialende Salam alaikum. Ena, edon sigilen bɛ k'i ɲɛ kumun ta. Mun de b'i la? Prince, ne tɛ se ka kuma I fɛ. Fɛn min bɛ ne la, e t'o dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Mɔgɔ min ma deli ka sa. N'o kɔni sara kɔni, o bɛ lahara su bɛɛ lajɛlen na wuli. Kɔnɔni kelen pe. Ne dɛsɛlen bɛ ka n yɛrɛ sɔrɔ e bolo o la. Ni kɔnɔni kelen bɛ yen, n'a bɔra ka don e kɔnɔ na sisan, I b'a dɔn mun b'a la. Ne ka naani muso kɔnɔma yɛrɛ de dusu ka bon kojugu. Mun de b'i la? A ɲɛfɔ n ye. I b'a dɔn mun bɛ yan? Ne bɛ fɛ ka segin n ka baarakɛyɔrɔ kɔrɔlen na. Parce que sigiyɔrɔ kelen man di ne ye tuguni. Na, hali bi e bɛ baarako la wa? Diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛn min ɲini, Ala y'o nɔgɔya e kelen pe. O ye jumɛn ye tan? Na, kɔnɔbara kɛ. Ne ti ka ko ninnu na dɛ. An k'o to yen sa. Ne ko I sera ka dumuni kɛ wa? Ko dumuni wa? Depuis dugu jɛra ne ye fɛn o fɛn dun n y'a bɛɛ labɔ. Fosi nege tɛ n da la tugun. N fari bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na. E yɛrɛ ko lajɛ. Hali bi e ko k'e bɛ taa baara kɛ. I tɛ hinɛ I yɛrɛ la na. I komi n bɔra dugu kɔnɔ n nana I sama yiriden dɔ la. Ko yiriden ka ɲi muso kɔnɔma ma. I t'o minɛ I k'o lajɛ.